A bisimila cours informatique kɛnɛ kan. N bɛna mun yira aw la bi o de ye ordinateur bɛ bila heure la cogo di. Parce que mɔgɔ caman bɛ ordinateur bila heure la mais kuma o kuma i b'a ye a bɛ bɔ heure la, surtout généralement a bɛ décaler ni 2 heures de temps ye mais an caman t'a dɔn pourquoi. O bɛ dépend ordinateur bilacogo de la heure la. Heure filɛ nin ye bureau sanfɛ duguma droite fɛ, donc maintenant n'i bɛna bila heure la i b'a cliquer heure sanfɛ. Modifier les paramètres de la date et de l'heure, il va cliquer au sanfɛ. Là maintenant a bɛna nin page in bɔ ka yira aw la. N'a y'o bɔ ka yira la, changer la date et l'heure. I bɛ don yen. Ne donna yen, on est aujourd'hui, an bɛ 3 la avril 2020, 19h29. Maintenant n'i bɛna mois changer, donc i b'a cliquer yan. Comme ça, il va se ka mois choisi yan yɔrɔ la. Donc maintenant n'i ye mois choisi an bɛ avril la, n'i ye avril ta, donc maintenant i bɛ jour ta. Donc o ye date bannen. N'i nana heure la, i b'a cliquer heure par exemple n'i bɛna 19h yɔrɔ san i b'a cliquer 19 sanfɛ. Et là maintenant n'i ye dugumala ta a bɛ dɔ bɔ a la, n'i ye sanfɛla ta a bɛ dɔ fara a kan. Et voilà. O bɛ cogoya min na minutes bɛ ten, o bɛ cogoya min na seconde b'o cogoya la. N'i tilara o changement la i bɛ OK ta. Pourquoi ordinateur bɛ to ka bɔ heure la kuma bɛɛ? Parce que o b'a sɔrɔ fuseau horaire de changelen don. La partie fuseau horaire. Standardement n'i y'a fɛngɛ i b'a ye kuma caman n'i y'a kɛ a bɛ taga Bruxelles ou bien fɛngɛ a bɛ se ka to k'o dɔw bɔ. Donc n'a b'o la pour que ka fuseau horaire kana to ka changer i b'a cliquer. Mɔgɔ minnu bɛ Mali la surtout, c'est à dire que minnu bɛ Afrique de l'Ouest la généralement i bɛ olu ye UTC Casablanca. N'i ye Casablanca choisi, on est à GMT-6, on est à GMT, voilà. Donc maintenant UTC temps universel coordonné, voilà, comme machine nous a donné temps universel coordonné en bas de camp. Donc maintenant il va au choisir bon machine dont la Casablanca il devait temps universel coordonné ma voilà. Maintenant malheureusement ni GMT plus 1 ma mais ni mɔgɔ minnu ta bɛ nin cogoya la olu bɛ temps universel coordonné ta. Voilà ici temps universel coordonné, voilà c'est ça. Donc n'i y'o ta i b'a ye toujours i ka machine bɛ to heure la. Mais n'i m'o ta n'i taara GMT-D plus 2 ninnu ta i b'a ye kuma o kuma i ka heure bɛ décaler a yɛrɛ ma. I mana bila heure la cogo o cogo i b'a ye à chaque fois a bɛ tila ka décaler a yɛrɛ ma. Aw ni ce a ka lajɛli la.